Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu sabiqu lil khalqi nuruhu la ilaha illallahu wa rahmatu lil alamina zuhuruhu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ami kanumbaw ni lamɛnbaw bɛɛ fo, filɛba bɛɛ fo, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Fɛn o fɛn de bɛ yen ni i sɔgɔlen don Zikiri Plus la, an ka ni jamukan ba in n'o de ye dɔnni bulon ye. Aw ni aw balimakɛ ni aw denkɛ a n'a ka kalandenkɛ ni ani garabukɛ ni n'o ye Sheikh Mohamed Kulibali ka bɔ Bamakɔ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuma ni tuma. An b'a ɲini Ala fɛ sigi kun ye min ye n'o de ye adamaden minnu bɛ yen ni degun b'u la ka daminɛ cɛw la ka na se an balakaw ma n'o ye musow ye. A mana kɛ degun sugu o sugu ye, maa minnu ka sababu bɛ an bolo, mɔgɔ minnu ka sababu bɛ an bolo, mɔgɔ minnu ka Ala deli degun wulili sababu bɛ an bolo, Ala k'u kunsi an ma. Mɔgɔ minnu ka sababu tɛ anw bolo, u ka sababu mana kɛ fan min fɛ, Ala kana Ala k'u kunsi o sababu ma. O kɔfɛ alhamdulillah, foliw kɔfɛ ani waleɲumandɔnw kɔfɛ ani Ala barikadaw kɔfɛ, bi an y'a kanu bi ka kuma fɛn min kan bi, o de ye turabu ye. Turabu ale turabu yɛrɛ kɔrɔ ye di bamanankan na bɔgɔ dɔnniya. Dɔnni min bɛ yen n'a bɛ labaara bɔgɔ la, a b'i fɔ o ma ko turabu. Anw ka kan na an b'a fɔ ko turabu walama bɔgɔdalaw. Dɔw b'a fɔ arabukan na ko ilmu ramilu, n'o de ye bɔgɔ baara ye. Bi an bɛna kuma kan. A yɔrɔ jumɛn kan? Maa min bɛ yen e yɛrɛ kɔnɔ ganna, e yɛrɛ bolo sa ko nin y'a bɛɛ bannen ye, tata tɛ tugun, bila tɛ tuguni. Mun de bɛ se ka e bɔ o dingɛ kɔnɔ sisan ɲɛ tuguni ɲɛ yɛrɛ cɛ? A fɔ turabu. Ne t'a dɔn o de bɛ se ka kɛ, Kadisa t'a dɔn o fana ye tiɲɛ ye, nka maa tɛ yen min b'a dɔn o ye hasidiya ye walama o ye bezewoniya ye. Ala ka ne ni aw kisi ka bɔ o ma. O la bi an bɛna kuma turabuden min kan, o de ye mangosi, n'a b'i fɔ a ma ko bɔgɔsoden. Mangosi ale ye bɔgɔsoden de ye. Tiɲɛ don, mangosi bi bɔgɔ la, bɔgɔsoden don, ale bi fɛn caman mana bɔ. O tuma na o mangosi, e maa min ka ɲɛnamaya bɛɛ ɲaamini i bolo, k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen feere k'i bolo, ka e yɛrɛ curu sa, e yɛrɛ bolo bilen k'a fɔ ɲɛnamaya tɔ in na sa e b'i ta kɛ mɔgɔw ka hɛrɛ mɛnni de yɛrɛ tɛna sɔrɔ bilen, k'i kɛ hɛrɛ tigi ye su ko ni dugusajɛ cɛ. Turabuden min bɛ se k'o kɛ, dɔnniba bɛɛ bɛnna min kan, turabu dɔnniba bɛɛ bɛnna min kan, a fɔ ko alimangosi. O alimangosi a baaracogo dɔw bɛ yen, a daga dɔw bɛ yen min na a bi sɛbɛn siɲɛ ba caman, a n'a jiriw a n'a a sarakatiw bɛɛ lajɛlen ye. N'i y'o sɔrɔ ka ko a la, a b'i bɔ i ka galère la, degun min b'i kan, kamanagan min b'i kan, a b'i bɔ o degun jugu kɔnɔ, a b'i bɔ o kamanagan jugu kɔnɔ. Mangosi ale yɛrɛ ye jumɛn de ye? N'a fɔra mangosi, ale ye kisɛ fila ani kala kelen. E ka se k'a faamu, garijɛgɛso n'o ye an fa Adama ye, ale de bɛ garijɛgɛ la. Adama turulen a kun kan, Adama ye kelen, fila, o turulen a kun kan, o bi bɛn mangosi de ma. Mangosi de ye fila, kelen. Mangosi ni ale baarala ka d'i ma, e mɔgɔ min bɛ yen, e bɛ kɔnɔgan de kɔnɔ, i bɛ ɲɛni kɔnɔ, i bɛ degun kɔnɔ, n t'a dɔn n b'a kɛ di. E yɛrɛ de ferigera, garijɛgɛw bɛɛ ferigera, relation bɛɛ tigɛra, relation bɛɛ jɔra, ka i k'a ye sisan an y'o baara sigi sen kan bi. Ni Ala sɔnna ma k'a di alakiramandiw ma, sɔngɔ damatɛmɛja yɛrɛ bɛɛ la, ka d'a kan waati in bɛ cogo min na, gɛlɛya min bɛ sen na an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Mangosi daga in a n'a safunɛ a n'a wusula, an bɛna bɛɛ lajɛlen labɛn mɔgɔw ye
primina ka di mɔgɔw ma nɔgɔya bɛɛ la ni mɔgɔ min y'a ta ni bɛna kɛ an b'a baara sigi sen kan cogo min na o de ye ni e bɛna baara kɛ ale baara bɛɛ bɛ bɛn 30 ma nka i bɛ 15 de ci o kuma na baara in bɛ kɛ k'a d'i ma baara mana ban e yɛrɛ ye résultat bɛɛ ye sɔrɔ kɛra an ka hakɛ tɔ min b'i fɛ n'o ye 15 dɔ ye i bɛ sɔrɔ k'o ci an bɛna sigi sen kan o cogo la bɛɛ lajɛlen ye sɔngɔ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na ka taa sɔrɔ mangosi ale daga min filɛ n'an filɛ k'a bila 30 in na a b'i kɛ mɔgɔw ye hakɛ min na ala kelen pe de b'a dɔn kɔrɔlen ka sɔrɔ bi tɛ dɔnnibaw bɛ yen olu sigilen bɛ nin kan u bɛ nin de baara kɛ bi anw y'a kanu k'a dabɔ bɛɛ ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na e min bɛ yen k'i bɛ dama de la k'i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ mangosi ta n'i y'a ta i bɛ sanu in yɛlɛ f'i bɛ siran e min bɛ yen k'i bɛ tɔngɔ de la k'i bɛ dibi la i mana fɛn o fɛn ɲɛɲini k'a ti ɲɛ sɔrɔ ala kama mangosi tɛ k'a baara n'i ye mangosi in baara min mana kɛ mangosi ko la i bɛ na o ye e min bɛ yen k'a bɛɛ de ɲagamini i bolo e tun bɛ 100 sɔrɔ e tun bɛ miliyɔn sɔrɔ nka bi foyi tɛ ka y'i bolo hɛrɛ la i mana ko o ko kɛ a bɛɛ bɛ ɲagami i bolo ala n'a kira kosɔn mangosi in ta i k'a kɛ n'i y'a kɛ n'i ye min y'a la o wasara lakale bɛɛ lajɛlen ye o la e min fɛnɛ bɛ yen ko bana dɔ de y'i datugu bana min bɛ yen i ma ta cogo dɔ a la i ma bila cogo dɔ a la i bɛ tunga fɛ i dabalilen don k'i sigi i yɛrɛ t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na jinɛ bana de wa ɲɛguwan bana de wa suba bana de wa i cɔnnen yɛrɛ don i bɛ sogo ka sogo kuntanw ye i bɛ sogo k'a ye ko wulu b'i kɔ walima warajugu b'i kɔ walima surugu b'i kɔ walima den ɲɔn tigi fili kɔrɔ kɔnɔ walima i bɛ sogo k'a ye k'a fɔ k'i sirilen don o kuma na o n'a boɲanko n'i ye mangosi in baara k'a d'i ma bilahi i bɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ i bɛ bɔ a siri la i bɛ bɔ a siri jugu la a kamanagan jugu ala b'i bɔ a la an ka mangosi fo ka taa fɔ diɲɛ don min kɛra an b'a baara mɔgɔw ye ni piri na an ti fɛn fara kan an ti fɛn yɛlɛ a kan an b'i fɛ bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ adamadenni kelen na bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ turabu min b'i fɔ hali n'a y'a sɔrɔ bi mɔgɔw sɔrɔla anw ka nin jamana in kɔnɔ nin sangada ninnu na k'u bɛ nin dɔnni ninnu lagosi k'u nkalontigiya an b'a f'u ye k'u bɔgɔ ka fɛgɛn nka ka taa sɔrɔ silamɛya min bɛ yen ni o ye dalilu yɛrɛ bɛɛ jɛlen don o n'a ta bɛɛ dɔw bɛ ka o fana lagosi o kuma na turabu ye fɛn ye dɔnni don dɔnni min bɛ yen a bɛ dugukolo sanfɛ san bayirika san kɛmɛ caman turabu yɛrɛ nali ka kɔrɔ ni prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam o turabu o kelen de bɛ an bolo an bɛ ka baara kɛ n'a ye wulibali bɛɛ lajɛlen na nɔgɔya bɛɛ la ka hadamadenw b'u ka dingɛw kɔnɔ o kuma na bi o kɔfɛ turabu in yɛrɛ kuma fɔlen kɔfɛ a n'a a kumaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen kɔfɛ ni i ɲɛ bɛ nin na bi n'a bɛ fɔ an fɛ yan ko ku ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin ye ku de ye ku ye dugujukɔrɔfɛn de ye mangosi saraka dɔ ye ku ye a saraka dɔ ye bananku ye a saraka dɔ ye pomme de terre ye a saraka dɔ ye woso ye a saraka dɔ fana ye tiga ye a saraka dɔ fana ye cɔngɔ ye e ka se k'a faamu baara o baara bɛ yen sɛnɛfɛn o sɛnɛfɛn bɛ yen ko a bɛ bɔ dugu jukɔrɔ o kuma na mangosi ni nin bɛɛ bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye a bɛ faamu o kuma na bi an bɛna fayida kɛrɛnkɛrɛnnen di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i jija k'a kɛ sisan n'i ye vɔgɔli sɔrɔ waati min na i ye video sɔrɔ waati min o waati bɛɛ i boli biribiri i ka se dɔnnibaga dɔ ma ka nasi in bɔ k'a d'i ma i sigilen ɲɛna a tɛ tɛmɛ miniti 15 baara kan walima miniti 30 n'a cayara a tɛ tɛmɛ o kan n'a ye nasi in d'i ma boli i bɛ se ka ku den kelen min ban walima i bɛ se ka woson den kelen hakɛ min ban walima i bɛ se ka dugujukɔrɔfɛn kelen min ban a dafalen ye défaut tɛ min na min ma tigɛ i n'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min na défaut foyi to a la min dafalen don o kuma na i bɛ ku den kelen in walima o fɛn masina in den kelen i b'a ni nasi in de balabala n'i y'a ni nasi in balabala i jija ala kama i k'a dun i k'a fara fili sira kan i k'i sigi i ka nafolo kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ i ka sɔrɔ ye 1000 ye a bɛ multiplier de walima a bɛ fɔ cogo di ka caya a bɛ caya di n'a sɔrɔ i ka sɔrɔ ye 100,000 ye i bɛ n'a ye o minnu bɛ ka turabu la gosi ni turabu ye tiɲɛ ye walima ni nkalon don ne Sheikh Muhammad Kulubali n b'a d'i ma farapana
billahi n'i y'a kɛ i bɛ daliba masala jɔyɔrɔ y'a la tagana t'a la fiyewu ala sɔnna t'a la bada ka d'a kan so jɔlen bannen manzɔnw kelen k'u ka baaraw bɛɛ kɛ k'a ban ingénieur kelen k'u ka baara bɛɛ kɛ n'i donna n'i ye contact digi courant min minɛ tagana t'o la ala sɔnna t'o la o kuma na dɔnni baara ala y'i yɛrɛ b'o la k'o bila n'i y'a kɛ a bɛ kɛ a bɛ faamu wala de k'o don o ni astajibu lakum o kuma na mangosi fayida an bɛna min di sisan n'i y'a kɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ sisan i bɛ nafolo sɔrɔ sisan bɛɛ bɛ kaba nafolo min na i b'o sɔrɔ sisan i b'i jija i bɛ se dɔnnibaa masina in ma ko a ka alimangosi ani garinya a k'o sɛbɛn k'a d'i ma siɲɛ 102 sanden la ilaha illallah sanden a kana tɛmɛ o kan fiyewu a k'a sɛbɛn siɲɛ 102 siɲɛ 102 sanden siɲɛ 100 siɲɛ 2 n'a ye mangosi ci a bɛ garinya don a kɔnɔ an ko mangosi ye 2 2 1 garinya jumɛn ye ale ye 1 2 1 1 garinya de ye nafoloso den ye garinya ye nafoloso den ye o kɔrɔ ti se e yɛrɛ dolo i yɛrɛ ka sababu i ka hɛrɛ k'a don nafolo kɔnɔ jagoya i b'a sɔrɔ a t'i yɛrɛ ma fiyewu taga na t'a la bada n'a ye nin nasi in bɔ ka d'i ma siɲɛ 100 siɲɛ 2 an ye kuma minnu fɔ ka tɛmɛ i b'o fɛn masina dɔ ɲini k'a ni nasi in de balabala n'o ye k'a ni nasi in tobi k'a don i t'a fara wɔrɔ ka bɔ a la dɛ i dan i bɛ se k'a ko kɔni n'i y'a ko o kuma na i b'a ni nasi in de kɛ ji kɔnɔ k'a balabala k'a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ k'a balabala n'a mɔna i b'a dun n'i y'a dun i b'a fara fili sira kan n balimakɛ n balimamuso t'i ci la nafolo mana kɛ fɛn min ye i bɛ n'a ye ni turabu ye tiɲɛ ye walima ni turabu ye nkalon ye walima ni tiɲɛ tɛ turabu la e bɛ n'a dɔn ni turabu bɛ se ka maa don da la walima ni turabu tɛ se ka maa don da la i bɛ n'o fana dɔn ni turabu ye dɔnni ye ni tiɲɛ t'a la walima tiɲɛ b'a la i bɛ n'o dɔn an b'a nin di maaw ma o k'a kɛ ala kama n'u ye min y'a la o k'a jigin commentaire kɔnɔ a bɛ faamu i bɛ se k'a kɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan diɲɛ jamana bɛɛ minnu bɛ yen nɔ ni daba nasi ka gɛlɛn u ma i bɛ se k'a kɛ fiye la n'i y'a kɛ fiye la i b'a bila ji la k'a cɔngɔ n'i y'a cɔngɔ i bɛ fɛn in bila la k'a balabala k'a n'a tobi k'a dun n'i y'a dun i b'a fara fili sira kan ni min bɔra o la an balimakɛ min bɛ faransi min bɛ États-Unis min bɛ diɲɛ jamana janw na ala kosɔn a kɔrɔbɔ dɛ a bɛ faamu wa o kuma ni ne kuma an bolo k'a di mɔgɔw ma bi ani a balimakɛ don Cheikh Mahamadu Kulibali k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ cogo di sɔrɔw bɛ se ka na cogo di an ka dɔ bɔ lagosiw la an ka dɔ bɔ ɲɔgɔn seminɛ la an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka yɛlɛ diɲɛ jamana tɔw la u bɛ ka hɛrɛ de ɲini waati min o tuma kelen anw bɛ ka ɲɔgɔn buruja dɔnni dɔ la dɔnni min bɛ an t'a nakan dɔn an t'a ta kan dɔn an k'o dabila an ka baara kɛ an ka juguya dabila an ka hasidiya dabila an ka bɛdɔngɔniya dabila an ka kiritigɛziw dabila an ka baara kɛ ka n'i sigi k'a fɔ fɛn bɛɛ ye nkalon ye wuli k'a baara ni min y'a la o y'ala nɔ ye n b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره محمد رسول الله ورحمة للعالمين ظهوره لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.